Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw, an bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw fɛn fɛn bɛ yen nin wagati in na, k'a fɔ ko aw sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma. An b'aw fo dante foli mun na, k'a fɔ k'aw ka jɛmukan ni o ye bɛɛ ka kuma ye, ka se ka kuma di jamanadenw ma, maaw ka se ka u kunkanko kibaruyaw jamana kɔnɔ, fɛn min bɛ ka maaw gan u kamana la, ka se k'o da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan, ka se ka jamana ka kunkanko kibaruyaw fana ka don olu womisɛnw kɔnɔ, ka se ka ɲɛfɔli fana kɛ, faamuyali bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na. Sabula bamananw ko ten tɔ, maa kelen hakili kelen, maa fila hakili fila, wa maa caman yɛrɛ fana hakili caman. Ni o kɛra, kow juru kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O la sa, bi sibiri, avril kalo tile 15, san 2023, ka jɛmukan in k'a ɲɛnama aw ye sa, aw balimakɛ a n'aw denkɛ Cheick Oumar Sidibe. Bi an ka maa welelen, maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ, sabula a fana ka wulikajɔ bonyara kosɛbɛ jamana ko la, docteur Mohamed Kassoum Djire. I ni sɔgɔma. Nba, ni sɔgɔma. Folikan jumɛn b'i bolo k'a di lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ma ni wagati in na? Bon, k'aw fo. Diyara n ye. Mali o Malien bɛ ka an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'u bɛɛ fo. A diyara n ye. Ka diaspora fo kosɛbɛ. Aw bɛ ka chance mun d'an ma bi, an ka se ka na an hakilina fɔ Maliko la, o tɛ se ka sara. A bɛ to ka fɔ ko vous êtes les soldats de la communication. Donc aw bɛ baara mun na sisan, vraiment, Ala k'aw dɛmɛ. Ya Rabbi. N'i y'a ye ni transition yɛrɛ jɔra fo bi, o ye aw ka baara de ye, parce que aw bɛ k'a fɔ bamanankan na, mɔgɔw bɛ k'a faamu. Donc a bɛ fɛn kɛ mɔgɔw ka se ka da la, wa mɔgɔw bɛ da la fana n'Ala sɔnna. Donc vraiment, merci beaucoup pour l'invitation. A diyara n ye. An b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka se ka se an ka plateau kan yan nɔ. Docteur Mohamed Kassoum Djire, e bɛ jɛkulu la, jɛkulu min ni o ye Mouvement Sentinelle Mali ye, Mali kura. Mouvement Sentinelle Mali kura, i y'a ɲɛmɔgɔba ye. Sentinelle Mali kura, an kɔni an ye an bɔra a sigi kuma kalama. An bɛ don min na i ko bi, a bɛ danko ɲuman na? Bon, Sentinelle Mali kura bɛ en bonne santé. A ka kɛnɛ. A ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Tabarikala, tabarikala. Bon, parce que n'i y'a jateminɛ, Sentinelle yɛrɛ sigira hali a tɛ 7 mois bɔ, i m'a ye? Mais mouvement de don, a sigira bi, a bɛ Mali fan bɛɛ, wa yɔrɔ tɛ Mali la k'a fɔ k'an ma taa yɔrɔ min, a tɛ yen. De Kayi a Kidali tɛ de ni Menaka, u bɛɛ b'a dɔn, wa an ka représentant bɛ yɔrɔ bɛɛ. Mais Sentinelle Mali kura yɛrɛ ye mun de ye? Sentinelle bangena cogo di? Sentinelle ye mouvement ye, mouvement a bɛ fɔ mouvement mun ye, mouvement d'avant-garde, kɔlɔsilikɛla, maa mun b'i janto fɛn dɔ la. Bi maliyɛnw bɛɛ de ko Mali kura. Donc o Mali kura, fo k'i fo dɔw de ka wuli k'u janto a la. Fo k'a lakɔlɔsi. Nin kuma bɔra jɔn da? A bɔra Mali président de da, le 1er juin 2021. A ye Mali sifinnakaw bɛɛ bisimila Kuluba. A ye discours ba dɔ kɛ. Donc au discours de la, a ko ko la jeunesse, vous avez un rôle central. Vous avez un rôle de veille sur la nation malienne. Vous devrez servir de sentinelle, c'est à partir de maintenant. Donc Assimi de ko Mali sifinnakaw ye, a ye wuli k'aw jɔ, k'aw ɲɛ dayɛlɛ, a ye bɔ manipulation na. Parce que a tilala k'a fɔ, n'a y'a jateminɛ, minnu bɛ manipuler, aw yɛrɛ de don, hali aw tɛ bɔ a kalama. A y'a fɔ discours kɔnɔ. O discours kelen, an y'o ta k'o yɛlɛma français la, k'o cari bamanankan na. An y'o discours de ta ka taa jamana fan bɛɛ k'a jiru la, Assimi ka testament politique, Assimi ka hakilina nin de don. An bɛ Assimi kɔnɔ dɛ, parce que discours fana la, Assimi bɛ tila k'a fɔ mɔgɔw ye, aw bɛ ka kɛlɛ mun kɛ, aw kana kɛlɛ kɛ ne ye quoi, a y'a kɛ aw yɛrɛ ye, a y'a kɛ Mali ye. Donc o de kosɔn an fana ko k'an bɛ wuli ka nin hakilina ta. Si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Ni ne ma se ka nin fanga kɛ ka ɲɛ, o kɔrɔ ye ko Mali sifinnaka bɛɛ de dɛsɛra. An dun tɛna dɛsɛ. Donc o de kosɔn n bɛ se k'a f'i ye bi, chaque mois, chaque jour, an bɛ action na. An ka action laban laban yɛrɛ, o kɛra l'autre jour, an taara ministre de l'Administration territoriale voir, colonel Abdoulaye Maïga, ministre d'État, ministre de l'Administration territoriale ani porte-parole du gouvernement. Voilà, a y'an bisimila ka ɲɛ kojugu, a y'an bonya, parce que mɔgɔ de don, a bɛ mɔgɔ bonya kojugu. Bon, an fana taara Sentinelle tɔgɔ la. Ka taa tableau d'a ma k'a fɔ a ye ko anw sɔnna nin constitution kura nin ma. Munna anw sɔnna a ma? Parce que anw yɛrɛ de y'a sɛbɛn. Tabarikala. Fɛn mun b'a kɔnɔ, an tɔgɔnɔ b'a la. An da bɛna se A hakilina, a bɔra anw de la. Wa anw ye mouvement fɔlɔ ye mun bɛ na i fɛ k'a f'i ye ko an sɔnna. Wa an kan ka baara o baara kɛ, an kan k'o kɛ, wa an b'o baara de la. Kosɛbɛ, o diyara n ye kosɛbɛ. I ye mouvement Sentinelle Mali kura o mun filɛ nin ye, maa dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko sɔrɔdasiw de bɛ aw kɔfɛ, yala o kuma in ye tiɲɛ ye? Bon, tu sais que ni fɛn ɲɛna, bɛɛ b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ, parce que u y'an formaté ten de. C'est à dire Mali kɔnɔ, u y'aw dilan de pour que aw ka don aw kunna k'aw tɛ se ka kɛ foyi ye ni dɔ ta kɔfɛ. Donc mɔgɔ t'aw kɔfɛ, aw yɛrɛ de ka wuli ka jɔ. An bɛ défi de fɔ bi, plateau filɛ, ni maa o maa ko k'a bɛ mouvement kɔfɛ ou bien k'a ye wari de di ko mouvement jɔ, o ka n'a fɔ plateau kan. Tabarikala. Docteur Jire, i da sera référendum ko kuma ma, ni o ye jamana sariya sunba ye, o yɛlɛmali ko baaraw a daminɛla dɔgɔkun tɛmɛnen, mɔgɔw ka carte biométrique dili daminɛla u ma. Yala nin ye a wagati selen de ye, an bɛ se k'o fɔ? Non, a waati sera de, an bɛ ka préparer de. O référendum a kuma tɛna janya bilen. Non, a tɛna janya. Wa référendum, anw de y'a kuma fɔ, wa anw de bɛna a date fana di. Nin fɛn bɛɛ ye anw de ta ye. O président ye dɔrɔn, président ye tantan, mais nin ye maliyɛnw ka fɛn de ye. Ni Mali, ni maliyɛnw kɔni ko ko Mali kura, Mali kura ka wolosɛbɛn de ye nin ye dɛ. Donc o baara, mɔgɔ ma kan ka wele o la. O o baara, e kan ka k'i yɛrɛ ye. N'i y'a ye mɛn référendum, o kɔrɔ ko bɛɛ de ka jɛ ka fɛn dɔ kɛ, aw sɔnna ou bien aw ma sɔn. O kuma na, n bɛ fɛ ka message dɔ passer. Ɲɛ bɛ ŋunuŋunukan na, an bɛna wuli ka bɔ k'a tɛna kɛ. A nin ye hakɛ ye dɛ. A ma fɔ ko i kana taa voter, mais i k'a bali yɛrɛ a kana kɛ, a o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ. N ka kuma lamɛn dɛ. I ka taa voter, i k'a fɔ k'i ma sɔn, o de ye démocratie ye. Mais i ka wuli k'a fɔ k'i tɛ sɔn yɛrɛ a ka kɛ, o kɔrɔ ye ko fɛn dɔ b'i kɔnɔ dɛ. Nka minnu ko k'u tɛ sɔn a ka kɛ, yala o fana t'olu ka hakɛ ye wa? O t'u ka hakɛ ye. Olu caman bɛ minnu ma sɔn constitution kura in yɛrɛ de ma. O t'u ka hakɛ ye. Et ça, c'est très grave, on va pas le permettre. Cette fois-ci là, on va pas le permettre. Parce que an y'a ye, an tɛ a banna kɛra cogo min, dɔw nana k'o kuma kelen de kɛ su ni dugu cɛ, u ye an tɛ a banna zabe ka sɔrɔ ka taa don fanga kɔnɔ. Donc Mali kɔnɔ, mɔgɔw stratégie de b'u bolo ka fanga ci. Fanga ci tuma, bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ groupement ye. Mais fanga ɲini ne ka fanga kɛ ne, c'est pas comme ça. C'est pour cela que anw ko assise la, un parti, c'est une vision politique. N'i y'a mɛn parti, hakilina dɔ de b'aw la. E bɛ se ka sa, mais hakilina bɛ continuer. E m'a ye Mali la, ni parti ɲɛmɔgɔ sara dɔrɔn, Ala ka hinɛ u la, minnu sara dɔrɔn, parti sara. E m'o jateminɛ? Non, e m'o jateminɛ? Voilà, c'est à dire ni Mali ɲɛmɔgɔ taara, a banna, parti banna, parce que parti tɛ yen o, hakilina tɛ yen, hakilina tɛ yen quoi. Mɔgɔw tɛ ka baara kɛ hakilina, dusu, vision, o de tɛ yen. Docteur Jire, wulikajɔ kɔni kɛra ka caya tuma min na constitution jamanakuntigi y'a valider, wulikajɔ dɔw kɛra minnu maaw y'a jira k'a fɔ ko nin fɛn in tɛ jamanakuntigi mun bɛ bi, n'o ye Asimi ye, fanga furancɛ fanga ka baara tɛ nin ye. Non, an bɔra o kuma na, non, an bɔra o kuma na, n tɛna segin o kan, parce que ça, c'est nous amener ka taa n'a ye kɔfɛ. A tɛ président tɛ sɔn dɛ, nin tɛ président ka baara ye de, nin kuma banna. Déjà les Halisa a kuma dun bɛ sen na. Non, docteur. Mais c'est normal, an bɛ démocratie de la. Mɔgɔ 2, mɔgɔ 2, 1% mɔgɔ bɛ kuma, mais 90% des Maliens sont d'accord sur ça. Ou bien i tɛ sondage kɛ la, n'i ye kɛmɛ kɛmɛ sara ta, maa 80 ni kɔ, u bɛɛ ko k'u sɔnna a ma, u pressé len don yɛrɛ ka taa voter. Donc ni 2% ni 3 personnes minnu bɛ ka kule parce que peut-être position ma d'u ma, u ma poste sɔrɔ, parce que u ma fɛn sɔrɔ, u bɛ k'a fɔ ko o ye kungo de ye o. Mais k'a fɔ olu de bɛ na bɔ bi ka na balawu wuli jamana kɔnɔ, jamana min bɛ guerre la, an tɛ sɔn o ma. Mais docteur, a tɛ se ka moyen sɔrɔ walasa k'u fana convaincre u ka na bateau kɔnɔ? Mais an bɛ o de la, o convaincre bɛ t'o ma. N bɛna daminɛ depuis assise la. Assise veille la, an ma assise reporter ya 2 mois, ka taa dɔw deli u ka so, des individus f'u ka so kɔnɔ, parce que adamadenw dɔw de bɛ Mali kɔnɔ, c'est à dire n'olu t'a la dɔrɔn, olu fɛ ko Mali tɛ yen. O dun ye nkalon ye. Le Mali appartient à la jeunesse. Mali ye sifinnakaw de ta ye. Donc anw ka stratégie yɛrɛ sentinelle la, c'est-à-dire un nouvel homme politique malien quoi. Fo adamaden kura, c'est-à-dire hakilina kura politique la, o de ka na. Minnu y'an diriger 30 ans, 40 ans, a ka ɲi ten sa. U ye dɔ kɛ démocratie, u ye an sɔnna, an y'a valeur lajɛ, mais olu fana k'u sigi, u ka to ka denmisɛnninw ladeli. Ni mun ma se, a b'a corriger, mais k'i ta kɛ, k'i den ta kɛ, k'i mɔden ta kɛ, i mɔden mɔden fana ta, i ko k'i k'o kɛ, non, o tɛ o tɛ o tɛ o tɛ fɛn ye tugun dɛ. Ça, ça ne marchera plus au Mali, c'est fini. C'est pour cela que le président a dédié son mandat à la jeunesse. C'est pas pour zéro. Maintenant, jeunesse mun bɛ fɛ ka kɛ homme politique ye sini, jeunesse mun bɛ fɛ ka arriver sini, o de kan ka na an ka bateau la. O de kan ka na an ka bateau la, parce que c'est cette jeunesse là, olu de bɛ taa ni Mali ye sini. O u m'a fɔ ko jeunesse tɛ se ka Mali diriger yan. Dɔw m'a fɔ ko jeunesse tɛ se ka Mali diriger yan. Jɔn de bɛ ka Mali diriger bi? Un jeune qui n'est pas politique, qui a quitté le front, mais qui est aimé de tous les Maliens, de toute l'Afrique et de toute la communauté internationale. Docteur, yala aw dalen don a la, aw minnu ye fanga furancɛ fanga soutien belebelew ye, yala aw dalen don a la ka fɔ ko nin référendum in ko? An tɛ soutien yɛrɛ, anw ye cɛmancɛ, nous sommes même la transition. Mais n ko transition y'anw de ta ye. Nka aw dalen don a la k'a fɔ ko nin référendum in ko a bɛ passer yan? Mais n bɛ ka mun f'i ye, à moins qu'an tɛ jamana kelen kɔnɔ. Ne kɔni, hali sini, ni ne y'a ye sugu la ni yɔrɔw la, a ko man di maliyɛnw ye, ne b'a fɔ président k'an ka dabila. Mais maliyɛnw de ko k'u b'a fɛ. Et puis mɔgɔ kelen minnu bɛ k'a fɔ k'u ka constitution k'u t'a la, olu de fɔlɔ de y'a kuma fɔ le 14 mai à la mairie centrale. 14 mai 2020, anw de fɔlɔla k'a fɔ k'an ka taa 4e république la. Depuis 2020 dɛ. Depuis 2020. Depuis 2020, depuis M5 ma créé, MK la, o de bonyana ka kɛ M5 ye. M5 mɔgɔw nana fara a kan, u ɲinɛna 4e république nin kɔ. U ma deli k'a fɔ ka référendum na, mais MK continue n'o ye fo bi. Mɔgɔ bɛ k'a fɔ, o mɔgɔ kelen de bɛ wuli k'a fɔ ko non, aw ka nin retirer. Et après avoir travaillé une année sur ça, millions ni millions donna fɛn mun na, concertation kɛra, dɔw ko k'u tɛ taa, président y'a jɔ commission finalisation ka taa mɔgɔw deli so, o mɔgɔw faral'a kan, opposition faral'a kan, sifinnakaw faral'a kan, denmisɛnninw faral'a kan, maakɔrɔbaw. Les mais c'est comme si n'an ko k'an tɛ sɔn nin ma, c'est comme si an bɛ ka président yɛlɛ sanfɛ ka sɔrɔ k'a tigɛ de. O aujourd'hui quand même, il faut être reconnaissant, même si tu es Assimi fɛ, tous les Maliens sont d'accord avec lui là, en majorité. Non, il faut reconnaître ça. M'a fɔ ko bɛɛ dɛ, mais kɛmɛ kɛmɛ sara la, 70 à 80% des Maliens u sɔnna Assimi ka diriger ma. Jama fanba. Jama fanba. Démocratie tɛ jama fanba ya? Mais c'est tout, il faut qu'on se dise la vérité. Mais si on laisse ça tous les jours, les mêmes gens minnu nana ko refondation, les mêmes gens minnu ko nouvelle constitution, olu de ko bi k'u tɛ sɔn nouvelle constitution ma, o tuma mun kɛra? Donc an bɛ se ka mun fɔ an faw, an baw, an terikɛw? An kɔni, an bɛ to ka so ka t'u deli, nin constitution kura, an ka bɛn a la, an ka taa kalafili la. Ni e ma sɔn, campagne a bɛ da dayɛlɛ, i ka bɔ ka kuma télé la pourquoi i ma sɔn. Donc i ka se k'i ka mɔgɔ mun ka le non, minnu ko ko n tɛ, i ka se k'u convaincu. Anw minnu ko ko awɔ, an fana ka se k'an ka mɔgɔw convaincu, an ka kɛ victoire. Mais ka wuli k'a fɔ ko yɛrɛ de tɛ se ka kɛ, ça c'est quand même, c'est contre la démocratie. Nka docteur, u ye kuma dɔ fɔ mun b'a jira k'a fɔ ko jamana fan caman minɛlen don, jamana insécurité mun bɛ yen, o tɛ se k'a to référendum ka se. E, olu de m'a fɔ k'an ka taa élection na? Ah, référendum fana ni élection tɛ kelen o, docteur. A bɛɛ ye kelen, a bɛɛ ye kelen, a bɛɛ de ye kelen. Kalafili de don, i b'a ta, i bɛ taa don a kɔnɔ, bɛɛ ye kelen. Et puis jusqu'à présent ma date fɔ, o de kosɔn. Mais opération d'envergure de bɛ yen o. Et puis n bɛna mun f'i ye insécurité ko nin na? Tu sais que maa mun bɛ faga Bamakɔ kɔnɔ circulation yɛrɛ la tile o tile, a ka ca ni mɔgɔ mun sarala guerre la durant toute une année. A jirala de que Bamako dɔrɔn, Bamako dɔrɔn, circulation la, plus de 15 personnes de bɛ sa don o don. États-Unis, i b'a dɔn mɔgɔ joli bɛ sa? Mɔgɔ 150, olu de bɛ sa par minute aux États-Unis par accident de la voie publique. États-Unis, chaque jour mɔgɔ 100 de bɛ sa, balle de bɛ jɔ k'i faga direct. Donc an ka sabali, sécurité kɔni 100% a tɛ yɔrɔ si diɲɛ kɔnɔ. Donc an bɛ mun fɔ? An bɛ n'a mada dɔɔni. Ne mun bɛ ka kuma i fɛ, an bɔra nord la, An bɔra centre la, an bɔra yɔrɔ bɛɛ. An m'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛnen don dɛ, mais dɔ bɛ ka kɛ. Ni référendum date fɔra, donc sécurité bɛna kɛ cogo min pour que ka se k'o stabiliser, o bɛna kɛ. I y'a faamu wa? Maintenant k'a fɔ ko jamana fan bɛɛ de bɛ Mali bolo bi. Kidal bɛ Mali de kɔnɔ. Gouverneur bɛ Kidal, préfet bɛ Kidal, maire bɛ Kidal, autorité intérimaire bɛ Kidal, armée fan dɔ bɛ Kidal. I y'a faamu? Donc jusqu'à devant les preuves, Kidal bɛ Mali de kɔnɔ. Yala ni référendum ko k'a bɛ kɛ, a bɛ se ka kɛ, docteur? Yɔrɔ jumɛn? Kidal. N'a ma kɛ Kidal, fɛn ko wɛrɛ t'a la o. A bɛ kɛ Kidal de o. Kidal de a bɛ daminɛ yɛrɛ de. Soit Kidal est Mali, soit Kidal n'est pas Mali. Voilà. Et gouverneur bɛ Kidal, k'a fɔ ko référendum tɛ kɛ yen, non, o tɛ se ka kɛ o. Kosɛbɛ. Voilà. An bɛ lajɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko docteur Kassoum, Mohamed Kassoum Djire, ale de b'an bolokɔrɔ bi, ni ale ye Sentinelle Mali Kura président ye, yaasa ka se ka kuma jamana kunkanko kibaruyaw ni o ye actualité, yaasa ka se ka o débattu an n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Docteur, yala e yɛrɛ bolo, dans l'ensemble, ni fanga furancɛ fanga bɛ dankun min kan bi, a tagacogo ka ɲi wa? Bon, ne fɛ, le plus important diɲɛ kɔnɔ, o y'i ka yɛrɛma hɔrɔnya de ye, i ka honneur ani ka dignité. Adamaden, i kɛra cogo cogo, ni bonyanen don, c'est à dire ni mɔgɔw y'i bonya, o ye koba de ye. E bɛ fɛ ka mun fɔ, docteur? N bɛ ka mun f'i ye dɔrɔn, a bɛ san 2 bɔ, Mali kun tɛ lamɛn yɔrɔ si. A bɛ san 2 bɔ, don o don mɔgɔ de bɛ sa. A bɛ san 2 bɔ, Mali kanw de bɛ jeni. A bɛ san 2 bɔ, tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ dans la rue. A bɛ san 2 bɔ, kalan tɛ yen. Mais tabarikala, a bɛ san 2 bɔ sisan, Mali kanw tɛ attaquer tugun. An b'a mɛn Mali sɔrɔdasiw de bɛ bɔ ka taa juguw ɲini. Kosɛbɛ. A bɛ san 2 bɔ, an ka denmisɛnninw bɛ ekɔliso la, u bɛ kalan na. A bɛ san 2 bɔ, diɲɛ bɛɛ, Afiriki bɛɛ, olu de bɛ ka Mali filɛ. A bɛ san 2 bɔ, Mali de bɛ ka drone san. Mali, hélicoptère, avion de chasse, MiG, c'est-à-dire a tɛ ka fɔ ten dɛ, a bɛ ka jira maliyɛnw na de. A bɛ san 2 bɔ, Mali kɔnɔ, Mali min bɛ guerre la dɛ, Mali min bɛ terroriste kɛlɛ la dɛ, o Mali kelen, o de ye maa sɔrɔdasi plus de 50 000 soldats a y'o de recruter. Ka dɔ fara Mali fonctionnaires bɛɛ sara kan, plus de 20%. Mali, Mali bɛ guerre la dɛ, Mali bɛ embargo la dɛ, Mali bɛ fɛn bɛɛ la dɛ, mais Mali de ye dɔ fara fonctionnaires bɛɛ ka sara kan. E bɛ se k'a fɔ ko nin bɛɛ tɛ fu ye, nin bɛɛ ye fu ye? E ne, depuis ne bangena, parce que anw ye mouvement démocratique den de ye. I y'a faamu wa? Ne ma deli ka nin ye. Moi, je n'ai jamais vu. Et à mun kɛra o don ko la Russie défend le Mali au Conseil de sécurité des Nations Unies. Bɛɛ y'o ye, diɲɛ bɛɛ y'a ye. Kosɛbɛ, a kɛra. U m'a fɔ ko Wagner de b'an bolo wa? Russie ma kuma ban ko ils ont des opérations de partenariat avec le Mali et qui datent des années. Mais Wagner tɛ. I bɛ k'an ka kuma lamɛn. Ko k'olu bɛ coopération na Mali la il y a plus de 60 ans. Donc aujourd'hui, fɔlɔ fɔlɔ, le Mali était sous tutelle. I b'o kalama, ce Conseil de sécurité là, e delila ka Mali ye ka kuma Conseil de sécurité la? Aw ye journaliste de, nin fana kan k'o relayer. Mais sisan de, Maliyɛn yɛrɛ b'u sigi u ka télé la ka kunfuru lajɛ, a bɛ ka tubabuw ridiculiser. O fana ye dɔ ye dɛ. O kɛra. Ridiculiser tɛ, a bɛ ka tiɲɛ de f'u ye. Parce que a ye mun fɔ Équateur cɛ ye, e anw ye kalan kɛ Équateur ninnu de la, Guatemala, Équateur, hablamos bien l'espagnol perfectamente bien. Donc c'est pas à l'Équateur, une petite boule comme ça dans l'océan, qui va venir nous donner des leçons de droits de l'homme. Kunfuru y'o bila. Donc Faransi ambassadeur bilenna. Donc toi, tu penses que nin bɛɛ ye fu ye? Donc i ye question mun poser, i ko est ce que a taabolo ka ɲi? Donc c'est pour te résumer, ni nin bɛɛ kɛra, ni nin tɛ taabolo ɲuman ye, ah, ne kɔni t'a dɔn n bɛna kuma mun f'i ye tugun. Nka docteur, maa caman bɛ yen nɔ minnu ni u bɛ fanga furancɛ fanga ni u bɛ wuli ka jɔ la ko a waɲa man ɲi, olu caman b'a fɔ ko insécurité alimentaire bɛ yen nɔ. Yala o fana tɛ tiɲɛ ye wa? Mais o bɛ bi tɛ o. 80% des Maliens n'ont pas 500 francs par jour. PNUD de y'a fɔ ani USAID. I b'o kɔrɔ dɔn wa? O baɲumankɛ tɔnw. Kɛmɛ kɛmɛ sara la. N'i ye Maliyɛnw ta kɛmɛ kɛmɛ sara la, 80 kɛmɛ kɛmɛ sara la, a tɛ 100 sɔrɔ par jour. Mali, c'est ce qu'ils ont qualifié, c'est un pays pauvre. E bɛ ka mɔgɔ minnu ye mun bɛ kule, wari de b'olu, olu de bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ o. Ah, u Non, bɛ attends. Mɔgɔ minnu bɛ ka kule, en réalité olu de kun, olu de bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ o, parce que minnu bɛ kɔngɔ bɛ minnu na, olu tɛ kuma yɛrɛ o. Tu comprends? Kɔngɔ bɛ minnu na, olu tɛ kuma. An bɔra Gao l'autre jour. Gao, tu peux faire 4 jours, courant yɛrɛ tɛ yen. An nana, an y'a kuma fɔ. Non, c'est pour te dire que an bɛ mun kan ka dénoncer, an b'o dénoncer o. 4 jours à Gao, courant tɛ yen, ji yɛrɛ tɛ yen, ji tɛ yen. Ne tun bɛ Gao, ça fait une semaine. Voilà. Mais e de la ka Gao mɔgɔw ye ka wuli ka fɛn wɛrɛ kɛ. Nka docteur, minnu Mais olu kɔn, i b'a dɔn mun f'an ye ko an bɛ nin supporter. A y'a fɔ Hashimi, parce que Gao bɔra minɛ Hashimi, a y'a fɔ Hashimi ye k'a ka taa n'a ye. Ko k'olu bɛ sa de, u bɛ balo de quoi. Ko diɲɛ kɔnɔ f'i ka kɛ dɔ ye quoi. On a fait 40 ans an bɛ tubabuw bolo, u bɛ k'an kɛ tan. I bɛ programme d'ajustement structurel dɔn wa? N k'a daminɛ n'o de ye, FMI ni Banque mondiale. A daminɛ. U bɛ na i ka studio la, k'i ka studio ci, k'u bɛna studio ɲuman d'i ma. I y'i ka studio ci. K'i ka sɔrɔdasiw ye, sɔrɔdasiw tɛ ka monter en puissance, k'i k'u bɛɛ bila ka taa retraite anticipée la, k'olu bɛna tubabu sɔrɔdasiw d'i ma. I y'o kɛ. Ko k'i ka usine ba ninnu, ko k'o bɛɛ ci. Tubabu de nana dɛ. U ko an ka président ye, a ye usine ninnu brader. U y'an ka usine bɛɛ brader. K'an bɛna usine kuraw jɔ ka d'aw ma. Ko wari filɛ, miliyariw filɛ, mais aw kana malifan san dɛ. K'aw ka sɔrɔdasiw mun bɛ Kidali, a y'u bɔ yen. Kidali, Kidali zone, a y'a to yen, aw kana taa ni sɔrɔdasiw ye. U y'u bɔ yen. Ko aw ka BRDM ninnu, a y'a pièces bɔ. U y'u bɔ. Ko aw ka MiGw bɛ bila min? MiGw bɛ bila Kati. Ko donc maintenant an ka taa MiGw nɔfɛ. O de kɛra wa? U ye MiGw, o de ma kɛ yan. U ye MiGw minɛ k'u jeni. Et c'est des gens comme ça qui viennent aujourd'hui de nous dire que les leçons de démocratie, k'olu tɛ sɔn constitution ma, ko fɛn kura de ka na. An ka ɲɔgɔn bonya jamana nin na. Et regarde, an ka ɲɔgɔn bonya jamana nin na. Il faut qu'on se respecte, parce que n'i y'a ye anw bɛ kuma tan, mɔgɔ si tɛ n'a fɔ an ye k'u ye nin don poche la o. K'an y'a dumu yan, nous on dit ce qu'on pense. Parce que nous aussi, on pense que la seule solution d'un pays, c'est la vie politique. La politique là, fɛɛrɛ de don. Fɛɛrɛ ye fɛnba de ye. I k'a to dɔrɔn maa fila, maa saba tɛgɛ la. Nka docteur, maa dɔw bɛ jalakili ta ka maa minnu bɛ fanga furancɛ fanga, minnu b'a fɔ k'u b'a cɛma, i b'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, ka aw sɛgɛrɛ ko dankari bɛ ka kɛ liberté d'expression na, ko aw tɛ fɛn f'o la. Yala i bɛ se ka mun jaabi de di o la? A ma kɛ Faransi ya? Faransi, l'autre jour, u ma journaliste yɛrɛ minɛ k'a datugu ka taa n'a ye? O ma kɛ l'autre jour tout près? An kan bɛ Mali ta de ma. Non, non, attends seulement. U ma journaliste minɛ Turquie k'a faga k'a don acide kɔnɔ? Arabie Saoudite mɔgɔw y'o kɛ o. Ka journaliste minɛ Turquie mosquée kɔnɔ k'a faga k'a don acide kɔnɔ. Ne bɛ sun de la, n tɛ nkalon tigɛ dɛ. Hein, États-Unis kunu, ne y'a publier, mɔgɔ 100 ni kɔ, olu de kan ka taa chaise roulante kan, u bɛ sa, u b'u faga, peine de mort. U k'a to an ka dɔ mɛn sa. Liberté d'expression ani libertinage tɛ kelen ye. K'i sigi ka mɔgɔw fa n'u ba. Ne kumana, est ce que ne ye mɔgɔ fa neni? Ne kumana, est ce que ne ye mɔgɔ neni? Ne kumana, est ce que ne ye kuma fɔ preuve tɛ ne bolo? Nka docteur, an ta in y'o de ye. I ye kuma kelen posé ne kun, ko ne ko dɔ de b'an kɔfɛ, n ko ka na ni preuve ye dɔrɔn, o don bɛ an bɛ sentinelle ci. I ko ten. Ci kɛ politique la, il faut jouer propre quoi. La politique tɛ nkalon ye. Anw mun bɛ politique tɛ, anw de ye nkalontigɛla ye, anw de bɛ nkalon tigɛ à un moment. Sinon politique ye kelen de. Ne y'o de fɔ o don ko démocratie, démocratie ye kelen dɔrɔn de depuis a inventé ra. Mais mɔgɔ minnu ye démocratie animé, olu de ye nkalon tigɛ. Sinon démocratie ye kelen de ye. A jɛlen don. A jɛlen don. Ka fanga ta ka di fantan population ma, olu yɛrɛ k'u ka fanga kɛ, dirigeant ka siran u ɲɛ, o de ye démocratie ye. Mais n'aw y'o ta, aw yɛrɛ population minɛ k'a mɛgɛ, k'a kɛ fantan ye, ka fɛn bɛɛ k'a la, de telle manière que population yɛrɛ, n'i ma sonyɛni kɛ, population b'a fɔ k'u dalen t'i la. Ni tilelen don, population yɛrɛ bɛ siran i ɲɛ. C'est ces cultures là u y'o de cultiver. U y'an ka culture de bɔ an na k'an kɛ nkalontigɛla ye. Donc il faut qu'on se dise cette vérité. Ça ne veut pas dire que Mali politiciens bɛɛ de échouera. Non, n ko politiciens dɔw bolo, u ma deli ka fanga sɔrɔ tellement u kun ladirilen don, mɔgɔw sirannen. Je cite par là Mohamed Lamine, a salen Miria Mohamed, a salen de, u taara bere da fɛn d'a ma, certificat de reconnaissance. Professeur bɛɛ b'a dɔn, ale sara, il n'a pas eu le pouvoir. Dɔw bɛ balo la bi, n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ, mɔgɔw de don, Mali b'u dusukun na, u ma pouvoir sɔrɔ, e bɛ se k'u gosi a? Mais minnu y'a sɔrɔ, minnu y'a tiɲɛ, k'u daminɛ, ils n'ont qu'à se taire. Donc u k'u daminɛ quoi, u k'u daminɛ, parce que u ye jamana bila de ka jamana ci de quoi. Parce que n bɛna kuma fɛ, Sentinelle hakilina ye mun de ye? Jamana, n'i y'a mɛn jamana, i ko armée de. Ne fa, procureur tɛ mɔgɔ minɛ o. Est ce que procureur bɛ t'i minɛ i ka so wa? Jɔn bɛ taa minɛ? C'est les forces de sécurité. Donc en réalité, mɔgɔ tɛ siran procureur ye o. Fanga, mɔgɔ bɛ siran o ɲɛ. N'i ye fanga mɛn, c'est l'armée. N'i y'a mɛn États-Unis, c'est le Pentagone. Pentagone taara tour jumelle minɛ k'u ci k'a fɔ ko Ben Laden de y'a kɛ, bɛɛ y'a dɔn nkalon don. Pentagone ye fɛn envahi Irak, ka taa Libye, ka nin bɛɛ kɛ, Pentagone armée de don. N'i y'a mɛn jama, Israël, Israël, c'est sur les services de renseignement, c'est l'armée israélienne qui est puissante. Jɔn de y'a kɛ ka bombe nucléaire d'u ma? États-Unis de ma bombe d'u ma. O de tɛ ka kɛ Ukraine na. Ɛ, i tɛ maga n ta la, n tɛ maga i ta la. Bi i nana maga n ta la, ne fana bɛ maga i ta la. O kɛlɛ de bɛ yen bi o. Kɛlɛ wɛrɛ tɛ yen o. I y'a kɛ, n bɛ k'i ta sara de. Donc ni Maliyɛnw bɛ fɛ an k'an yɛrɛ kɛ cɛ ye, président ye kuma mun fɔ a ka discours laban na, k'an k'an firifiri dɔɔni, a nana to an ta la. Mais n'an y'an to yen, u bɛna tagama an kan, u b'an bɛɛ fa yan. L'impérialisme n'a pas pitié. Comme l'a dit Che, et l'impérialisme yankee un tantico de confiance. O kɔrɔ? C'est-à-dire à l'impérialisme, ni 1 kilo de confiance. Danaya t'a kɔnɔ. Voilà, daniya dɔɔni, ayi dɔɔni, hali dɔɔni kana d'a ma. U tɛna k'i fɛ sa. U b'i utiliser de. O de kɛra, u y'an kɛ falatɔw ye quoi. K'an kɛ fo k'an yɛrɛ ɲininka an yɛrɛ la. Bamuso bɛ sa k'a ye a den tɛ baara la. O de tɛ Mali la. Hami ni dusukasi de b'an bamusow faga. N den ye fɛn bɛɛ k'a ye, a dɛsɛra ka baara sɔrɔ. Diabète ni tension bɛ n bamuso faga. Dusukasi. An k'o to yen. An yɛrɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye. Donc an y'o de faamu. Assimi y'o de fɔ Maliyɛnw ye. An ka dɔ k'an yɛrɛ ye dɔɔni sa. An ka muruti. Mais an ka muruti sur la bonne voie. An b'o de kan. An murutilen de don. Nka docteur, dɔw fana b'a jira k'a fɔ ko an ni jamana wɛrɛw cɛ, ko o yɔrɔw ka fisa, ko nka k'an ka jamana yɛrɛ fana kɔnɔna la yan nɔ, ko gɛlɛyaw bɛ yen halisa, yuruguyurugu ta fanfɛla ninnu ni fɛn caman. Yuruguyurugu bɛ yen. Yuruguyurugu tɛ ko ban. Foyi ma yɛlɛma olu la. Yuruguyurugu bɛ yen. Yuruguyurugu tɛ ban. Ne sɔnn'o ma. Walahi, yuruguyurugu bɛ Mali la. Mais le problème n'est que pour que i ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ, fo fanga ka k'i la. État kun tɛ Mali bolo. Ne y'o de f'i ye, n ko n'i ye État, n'i ye jamana mɛn, c'est l'État. N'i ye État mɛn, c'est l'armée. Donc armée de bɛ kɛ forte ye, autorité de l'État bɛ kɛ, donc justice bɛ taa yɔrɔ bɛɛ en ce temps. Mais juge mun bɛ e minɛ, État yɛrɛ, u bɛ État chantage kɛ État la. N ko de y'a kɛ groupe armé ninnu ye marifa ta. O de y'a kɛ association bɛ créer don o don. Tous les villages ont association de ressortissants parce que u t'u yɛrɛ ye État la. Ni min yɛrɛ ye État la, e yɛrɛ de bɛ bere ta i yɛrɛ ye. A kɔni o ka ca. Mais c'est ce qui s'est passé au Mali. C'est que l'État a failli. C'est pas la démocratie qui a failli. C'est l'État malien qui a failli. Hospitalisé aux soins intensifs, avec réanimation, dopamine, o de kɛra o. O diagnostic de kɛra. O ye docteur kan ye dɛ. Awɔ, Mali État banana de. Mais a banana cogo di? A sen, u y'o de kari. État sen ye jumɛn ye? C'est l'armée. U y'o de don an ka politiciens kun na 91, ko une armée puissante est une menace pour la démocratie. A y'aw ka armée ci, a y'aw ka sɔrɔdasiw faga, a y'u bila retraite anticipée la, a y'aw ka MiGw ci, aw ka missile sol air, an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ, a bɛɛ jirala k'o bɛɛ kun bɛ Mali bolo. C'est comme ATT Bugu, e m'a ye u ye ATT Bugu jɔ wa? 10 ans après, ka taa goudron ci ka na ni robinet ye. Tubabu n'a y'a ye dɔrɔn, n'i y'o kɛ dɔrɔn, tubabu bɛ tigɛ i la. E o tuma, u bɛ ka dugu jɔ tuma min, Aw kun t'a kalama ko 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 fɛn kun bɛ ko robinet ni fɛn kan ka dilan. E bɛ dugu dilan ka goudron k'a la, ka tila ka taa goudron ci ka robinet dilan. Tubabu tɛ se k'i bonya. Kosɛbɛ docteur, wagati b'an nɔfɛ kosɛbɛ. Yala i kɔni, i ka wulikajɔ bonyara, i b'a fɔ n y'a da, n y'a fɔ jɛmukan daminɛ la cogo min na, i ye wulikajɔ caman kɛ politiki ko ta fan fɛ, i ye M5 RFP, i kɛra o maa kologirin dɔ ye ka tɛmɛ. Yala an bɛ don min na i ko bi, yala i ka politiki baara, i lafiyalen don a kɔnɔ? An bɛ don min na i ko bi. Ne lafiyalen don parce que ne tɛ nata maa si la. C'est ça le problème, il faut pas compter sur personne. Maa si t'i kɛ fɛn ye, e de b'i yɛrɛ kɛ fɛn ye. Voilà, an ni tɔw ka différence ye mun ye? Anw ye professionnels de ye. On a un boulot, on vit de notre salaire, de notre main, mais en même temps on fait quelque chose pour le pays. N bɛ segin a kan. Dɔw nana politique la, i b'u dɔn, u tɛ baara si la ni politique tɛ. N'i ye politique bɔ dɔrɔn, u bɛ sa, foyi t'u bolo. Mais anw n'u tɛ kelen ye, c'est à dire an jigi dalen tɛ maa si de ka diɲɛlatigɛ nin na. Nka docteur, mun b'i ni M5 RFP cɛ? Sabula i y'i yɛrɛ ka jɛkulu créer, n'o ye Sentinelle Mali kura ye. Foyi tɛ ne ni M5. K'a sɔrɔ M5 fana, i filɛ ka kɛlɛ kelen min kɛ, M5 b'o o kɛlɛ kelen na. Foyi tɛ, ayi, M5 ye kelen de ye o, wa anw de ye M5 sigi. A papier bɛ anw de bolo légalement. Don kelen bɛ na, n bɛ na ni données bɛɛ ye. N'i y'a mɛn M5 RFP, anw don. Wulibali de don, mon frère. Dossier top secret, a bɛɛ b'an bolo. A tɛ tɛmɛ o. An ye M5 jeunesse sigi don min, M5 chef yɛrɛ ko k'a kana sigi, fo bi a ma reconnu. Awɔ, donc an tɛna o kuma don o la quoi. Donc on est M5 jusqu'à la mort, parce que M5 ye mun de ye? C'est le peuple malien. O de bɛ constitution, la lutte prônée par le peuple malien. Le peuple, c'est le M5. Maintenant, ne ko k'e bɛ M5 paterniser k'a k'i ta ye, o de tɛ marcher o. I tɛ se ka hakilina, M5 ye hakilina de ye. I bɛ ka Mali kura mun fɔ, o de ye M5 ye. O de kosɔn anw ko Sentinelle Mali kura. Sentinelle, président y'a demandé Mali kura, anw de don. Tabarika. I b'a faamu wa? Sentinelle Mali kura, c'est le résumé de tout ça. Bi an bɛ ka baara mun kɛ, ka don bɛɛ kan, ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, parce que mɔgɔw divisé la, mɔgɔw déçoira. Ni mɔgɔw kana déçoit, parce que kɛlɛ nin, i tɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o. Ni kɛlɛ bɛ ka k'i yɛrɛ de ye. N'i y'a ye bi an bɛ se ka kuma an kan n'an ku cɛ, c'est parce que on sait ce qui se trame. Ah oui, mais an bɛ ka message de di k'a fɔ mɔgɔw ye hali sisan, u ka sabali. O ma, aw yɛrɛ sirannen don wa? U kana jeunesse kɛ bouclier humain ye, u ka jeunesse utiliser. Président Assimi y'a fɔ jeunesse ye, bɔ manipulation na. O ma, dɔw y'o kɛ yan. N bɛ ka n bɛ k'o de f'i ye o. Manipulation de kɛra o, partout manipulation de kɛra. Mais jɔn fɛ? Non, ni on dit la qui c'est ça morveux qui se mouche. Ni ne jeune, ni ne ye n yɛrɛ to yen manipuler la, ne yɛrɛ de nɔ don. Fo n bɛna fɔ ko karisa de ye nin kɛ, karisa ne, karisa ye mun kɛ? E taara karisa fɛ, i y'a jira a la ko wari de ka di i ye. Karisa fana b'a ka wari d'i ma. E bɛna karisa fɛ, mɔgɔ i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na, an de ye nin kɛlɛ kɛ, e ye kɛlɛ kɛ tuma min, ne de tun tɛ wari d'i ma i ka bɔ wa? E bɛ se k'a fɔ k'e ye kɛlɛ kɛ yan? E ye mɔgɔw labɔ, ne bɛ wari de d'i ma. E taara meeting la, ne bɛ wari de d'i ma. E ye kɛlɛ kɛ Mali ye, e ma kɛlɛ kɛ dɛ, wari de tun bɛ d'i ma. Donc e b'i daminɛ, i b'i da bɔ baliko kɛlɛ la. Mais mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ, u y'u ka nafolo de don Mali la, mais u t'u dɔn yɛrɛ, u tɛ kuma yɛrɛ. Donc an b'olu tigiw de fo. Donc kɛlɛ ye hakilina de ye. Maa buruja, maa neni, non, hakilina kɛlɛ, an b'o de la bi. N y'o de fɔ Gawo, hakilina kɛlɛ, an b'o de la bi. Il faut qu'an ka da an ɲɔgɔn na, il faut qu'an ka da an yɛrɛ la, il faut que an ye hakilina minnu ta, an k'u respecter, il faut qu'an ka Mali président dɛmɛ. Mali président de y'a jira diɲɛ kɔnɔ ko sifinnakaw bɛ Mali la, mun bɛ se ka Mali jɔ. En une année, il a révolutionné l'Afrique, mais pourtant il ne parle même pas. C'est pour cela que Che, Ernesto Che Guevara ko, la meilleure manière de décider, c'est hacer. La meilleure manière de dire là, c'est de faire. Bamanankan na. N t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min bamanankan na. C'est-à-dire maa ko i bɛ se k'a traduire yɛrɛ quoi. A kɛ ko ɲuman. A kɛ ko a kɛ, non, c'est-à-dire c'est comme danaya waleya quoi. Danaya, f'i ka waleya de. La meilleure manière de dire là, c'est de faire. I kana kuma kojugu, a kɛ. Asimi m'o de kɛ, kɛwale. Asimi m'o de kɛ yan. A ka kɛwale de kosɔn mɔgɔw b'a fɛ, sinon mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ. An maa caman bɛ yen, u ma deli ka Assimi yɛrɛ ye. Mais il y a des gestes qu'ils ont mis. La Barkhane, qui peut penser que Barkhane est parti? Il y a Mali président m'a fɔ ko celui qui est contre Barkhane est contre le Mali. A ma fɔ? A fɔra. A fɔra yan Mali kɔnɔ. A fɔra. Mais et pourtant aujourd'hui on a montré le contraire. Aujourd'hui, après Barkhane ko Mali kun bɛ ci, Mali est sécurisé aujourd'hui. Aujourd'hui c'est des mɔgɔw yɛrɛ de bɛ wari bɔ Mali kɔnɔ bi k'u ka parents dɔw wele village dɔw la k'u ka taa attaque kɛ poste dɔw la. A information bɛɛ b'an bolo. An b'o f'i ye dɛ, ça je te le confirme. N'a mɔgɔ bɛ fɛ fana, n b'u tɔgɔ fɔ. Mais an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Mɔgɔw yɛrɛ de bɛ wari bɔ pour faire de l'insécurité résiduelle. Politique kɛlɛ don. Dumuni mun yɛlɛla, goyɔ ni fɛn mun, politique kɛlɛ don. Poivron yɛlɛla, politique kɛlɛ don. Kɔkɔ yɛlɛla, politique kɛlɛ don. Mais a yɛlɛla cogo cogo, a da ka di ni Dakar ye. A yɛlɛla cogo cogo, a da ka di ni Côte d'Ivoire ye. A bɛ se k'o faamu cogo di? Docteur, pomme de terre bɛ dilan Mali la, pomme de terre bɛ kɛ Mali la. Dɔ bɛ fara o kan, a bɛ taa min? Pomme de terre Mali dugukolo la. A bɛ sɛnɛ yan. Ɔn, ɛ misi misi nɔnɔ, hein, an bɛ to ka mun san, dɔ yɛlɛl'o kan, a bɛ kɛ cogo di? Bagan dɔ yɛlɛl'o kan, anw de bɛ bagan di bɛɛ ma, dɔ an ka sabali. Nka docteur, o tɛ jamana ɲɛmaaw nɔ ye. I kana fɛn kɛ mɔgɔw nɔ ye, anw de nɔ don. Jamana ɲɛmɔgɔ, jamanadenw wa? Jamana ɲɛmɔgɔ ninnu, anw de ta, an de b'u sara. Tu comprends? Olu ye ligne bila ka na déjà, u ye ligne jɔ ko Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya, Mali ka partenaire, Mali ka choix stratégique ani maliyɛnw ka intérêt. Assimi m'a fɔ a ka discours la ko hali i bɛ tigatigɛ de feere, i kana bin maliyɛn kan. An m'o fɔ. E bɛ fɛ a ka mun de kɛ tugun? Il faut qu'on se dise la vérité, chacun doit son rôle. Bɛɛ b'a fɔ non, mon droit, mon droit, et ton devoir i y'o kɛ. Faransi bɛ k'a fɔ droit, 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 droit des hommes, droit des hommes. Est-ce que Faransi y'a ka devoir kɛ? Est-ce que MINUSMA y'a ka devoir kɛ? MINUSMA m'a ka devoir jouer o. MINUSMA a juré devant l'opinion internationale qu'il va mettre l'autorité de l'État. K'u bɛna Mali armée sécuriser, k'u bɛna tan tan tan. MINUSMA de ye espion ye Mali la, olu de bɛ information di terroristes ma. Après vous bɛɛ b'an bolo. Olu de bɛ information d'u ma, olu ka mobili de bɛ taa yɔrɔw la, olu de bɛ mine bila olu ɲɛ, olu de bɛ tila ka mine mine yɛrɛ, olu de ye mɔgɔw dege mine placer la. Kumaw ka ca. Moi je te parle en tant que chirurgien de guerre. Ne ye chirurgien de guerre de ye, ne ye front de kɛ 4 ans à Kidal, 2 ans à Gao. E bɛ se ka mun fɔ ne o la? A kuma filɛ. Ah non, rebelle tɛ mun tɛ ne dɔn. Depuis Bilal u bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn, on se connaît très bien. Donc kuma dɔw bɛ yen, n tɛna don o la quoi. I bɛ très bien dɔn, an bɛ ɲɔgɔn dɔn très bien. Je salue même Bilal ak Chérif n'a bɛ n lamɛn. U ka na an ka jamana jɔ. Jamana nin bɛ jɔ de. Et puis k'a fɔ k'an bɛ taa bombardement de kɛ Kidal kan, non, an ma deli k'o temps dɛ, c'est pas notre objectif. Mais on va les convaincre. I y'a fɔ question na cogo mun? C'est-à-dire sentinelle là, pour être sentinelle, il faut être un convaincant convaincu. C'est-à-dire i bɛ ka mun fɔ, f'i ka da la de. Parce que n'i ma da kɛlɛ la, i tɛ se ka kɛlɛ kɛ o. A ka gɛlɛn. Voilà, il faut être un convaincant convaincu. Donc il faut k'an ka taa mɔgɔw kɛ ka kuma u fɛ de. Donc an bɛ kɛlɛ mun na, a tɛ se ka segin kɔfɛ. Il y a pas marche arrière. D'accord, o faamuna docteur. Jɛmukan sera a kuncɛyɔrɔ la. I ka kuma kuncɛ kuma bɛ se ka kɛ mun de ye? Bon, kuma kuncɛ, k'i fo, k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Ka maliyɛnw bɛɛ fo, ka sentinelle membre bɛɛ fo. Sentinelle membre Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diaspora la, k'u bɛɛ fo. Sentinelle, n'i bɛ don a la, yala a bɛ kɛ cogo di? Critère kelen dɔrɔn de, b'i ka carte ta. C'est avec ça qu'on fonctionne. Mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u bɛ ka wari d'an ma. Ni maa min bɛ fɛ k'aw sɔrɔ, i bɛ wulikajɔ jumɛn kɛ? Wulikajɔ si t'a la. N'i bɛ taa sentinelle la, i bɛ taa Falajɛ kaburudon kɛrɛfɛ, en face CMA fan fɛ, an ka QG bɛ yen, deuxième étage la. Permanent bɛ yen, i bɛ t'i b'i ka carte ta 1000 francs. Tu es membre de Sentinelle au même titre que le président. Dans les activités, tu participes. Sentinelle là, on s'impose. C'est fini. Tabarikala, an b'i fo kosɛbɛ ka sɔn ka se an ka plateau kan yan nɔ. An bɛ foli d'i ma, dan tɛ foli mun na, ka lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa ka fɔ ko nin ye jɛmukan bɛɛ ka kuma nin ye, a selen a kuncɛyɔrɔ la. An b'a fɔ sunkalo, Ala k'a tɔ timɛ ko ɲuman d'an ma. A k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Wasalamu.